kodɔn i y'o fɔ salo Smith ye Trump jalaki ni bɛnbɛn ye ka san 2020 kalata jaabiw falen ani ka fanga gundo sɛbɛn mara a ka so minnu tun yamaruyalen tɛ nga Kamala Harris ka dɛsɛ min kɛra Trump ka kalata na o kɔrɔ ye ko a tɛ se ka jalaki tugun ka kɛɲɛ ni kiritikɛlaw ka sariya ko hakilinaw ye min bɛ san 10 caman bɔ mɔgɔ min bɛ Smith ka laɲini dɔn o tigi ma yamaruya ka baro kɛ o ko kan a tɔgɔ la wa a kumana Associated Press kunnafoni di so fɛ ka sɔrɔ a tɔgɔ ma fɔ NBC News de Smith ka laɲini fɔ fɔlɔ ni nin ko ninnu ban ka kɔn jamanakuntigi sigi ɲɛ janvier kalo la Smith ni kiritikɛlaw ka ministiriso bɛna u yɛrɛ tanga ɲɔgɔndan ma min bɛ se ka kɛ ni Trump ye ale min y'a fɔ kalo tɛmɛnen na ko ale bɛna Smith gɛn ka bɔ baara la a seginnen filanan kɔnɔ n'a donna fanga la o kɔrɔ fana ye ko Trump bɛna don Maison Blanche kɔnɔ ka sɔrɔ sariya sangaba tɛ foroba jamana ka kiritigɛlaw ka nɔminɛni kow la minnu tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka jalakiba ni kaso waati la fɔlɔ